kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye marisi kalo tile 28 san 2019 a labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a bɛna taama kɛ sibiridonya nata in ka taa Sigasokaw fɛ yen ka taa gabakurun fɔlɔ da o bɛɛ sira cɛbɔ caman o bɛ o dilanni kofɔ n'an ko ma échangeur kɛnɛdugukaw fɛ yen. Office malien de l'habitat bakuruba fɔla OMH u ye ɲɔgɔnna jɛrɛ u ye o waliya a bɛ ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ fɔ tako 42 a kɛra ɲɔgɔnna jɛrɛ so kɔnɔ agence de cession immobilière. Musée national a ɲɛminɛw u y'u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ u ye o waleya a tako 26nan o de don n'u ko ma conseil d'administration a kɛr'u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ so o kɔnɔna na donc wɛrɛ la kumaba olu ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sandaani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛli la. An bɔra k'a fɔ sisan jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a bɛna taama kɛ sibiridonya nata in ka taa Sigasokaw fɛ yen a bɛ taa gabakurun fɔlɔ da o bɛ sira cɛbɔ caman dilanni ko fɔ n'an ko ma échangeur kɛnɛdugukaw fɛ yen jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a bɛna layidu dɔ de dafa layidu min n'a y'a ta Sigasokaw fɛ yen k'a f'u ye k'a bɛna sira kunbɛn caman dilan u fɛ yen n'o ye échangeur ye i n'a fɔ a ɲɔgɔnna kɛra Segukaw fɛ yen cogo min na nin bɛ bila jamana ɲɛma a ka baara bolodalenw baara teliman minnu kan ka kɛ ɲɛtaa sira olu ka walakata a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ échangeur mun filɛ nin ye ko farankan bɛna k'a la u ko fɛn dɔ ma ko viaduc o fana bɛna kɛ ka fara kan fo ka taa se sira cɛbɔ ma kilomɛtiri 10 Baɲango o fana bɛna kɛ dugubaw kɔnɔna na Sigasokaw fɛ yen a wariko o de dabusi ka bon kosɛbɛ salen t'a la wa i ka dɔn k'a fɔ dédouanement o wariw fana t'a la a wari jɛ o bɛ bɛn CFA wari a miliyari 27 ani a kunkanfɛn caman ma kalo 27 a bɛna waleya o kɔnɔna na cakɛyɔrɔ min bɛna ɲɛdama kɛ a ko la wari min bilara olu ka bolo kan CFA wari miliyari 1 miliyɔn 200 a n'a kunkanfɛn caman olu fana ka o ɲɛdama baaraw bɛna kɛ kalo 29 Baɲango o de kɔnɔna na nin wari bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Banque Ouest Africaine de Développement BOAD maaw de fɛ ani budget national n'o ye jamana wagandeba ye jamana ɲɛma a tɛna ko wɛrɛ kɛ nin ko la a bɛna ta gabakurun fɔlɔ de da k'a sababu kɛ jamana bɛ taasi bila o de minɛn kɔnɔna na facogo jugu min n'o kɛra Ogosagu o kɔnɔna na. Office malien de l'habitat bakuruba fɔla OMH u ye ɲɔgɔnna jɛrɛ u y'a waleya dɛ tako 42 a bɛ u ko fɔ ɲɛminɛw olu ka ɲɔgɔnna jɛrɛ ko don conseil d'administration a kɛr'u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ so kɔnɔna na agence de cession immobilière o tɔgɔ la secrétaire général ministère de l'habitat et de l'urbanisme Imiran Abdoulaye ale tun bɛ yen nɔ u ko u bɛ ka ɲɛdama kɛ tɔrɔmɔɲɔnko min na ni baaraw bɛna waleya ni o ye ko bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 31 miliyɔn 800 Baɲango o lahalayaw la miliyari 11 olu kɔni de sera ka gafo ɲɔgɔn kan an bɛ donni minɛ i ko bi ministre de l'habitat et de l'urbanisme o tɔgɔ la secrétaire général Imiran Abdoulaye a ye wele bila ɲɛmayaso maaw ma ofisi kɔnɔna na k'a fɔ u ka wuli ka jɔ kɛ u k'u cɛsiri yɛrɛ de ko yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ bɛnkan minnu b'u ni maaw cɛ ani baarabolo minnu kan ka waleya a bɛɛ lajɛlen ka kɛ a waati la. Musée national y'u ka ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ u y'a waleya dɛ a bɛ ɲɛmaw a bɛ olu kofɔ u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ so o kɔnɔna na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye baara minnu kɛra san 2018 ɲɛfilɛ ka kɛ olu la de ka tila ka i ka dɔn k'a fɔ baara kuraw san 2019 k'o fɛɛrɛw k'olu sigi sen kan a baara ɲɛminɛ a tun bɛ ka kɛ u ka président conseil d'administration Yunusa Fane ale de fɛ u ko san 2018 musée national a ye waati gɛlɛnw ye dɛ k'a sababu kɛ u ka baaraw waleyali a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ mun bɛ foroba filɛliw a bɛ olu kofɔ ka taa se ekɔlidenw olu ka taama ma ka taa ɲɛdama kɛ yɔrɔ in na fo ka taa se u ka fɔlisen kɛnɛw ma n'u ko ma ko jeu de musique fo ka taa se u ka ziiri kɛnɛw ma ko gɛlɛya caman yera la nka o m'u bali k'u ka baarabolow k'olu waleya u ko maaw ka taa ɲɛdama kɛ musée national a kɔnɔna na maa ba 18 600 a n'a kunkanfɛn dɔɔni k'o kɛra san 2018 na san 2017 k'o kɔni de fanga dɔgɔyara kosɛbɛ k'a sababu kɛ maa ba 15 ani 400 olu taara ɲɛdama kɛ o b'a yira ko 100 sarada la 20 murumuru 53 ko o farala jama ka filɛta kan
san 2018 o tɔrɔmɔɲɔnko la sa o taar'i jɔ sefa wari a $372 ani ɲari-ɲari o b'a yira k'a fɔ ɲinitaw la u ka sɔrɔta bɛnna 186 murumuru 12 ma u ko san 2019 in na sa u bɛ fɛ ka musaka minnu bɔ k'olu kɛ mamagoɲa kow ye ko bɛ t'i jɔ sefa wari o $657 n'a kunkanfɛn caaman o b'a yira k'a fɔ ni kow sabatira 177 murumuru 42 o na kɛ fɛn yiriwata ye. Farafina lahalayaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamanaden kan nabilalenw n'o ye siviliw ye o maa tan bɔɲango olu bɔnɛna u nin na tarata su ɲanfan u kɛra mugupuron dɔ senfɛ yɛrɛfagasu dɔ ka mugupuron Boko Haram maaw de fɛ ngitmi a bɛ difa a bɛ o sigida dafɛla na Niger tilebiyanfan ka taa a kaɲagayanfan fɛ u ka sigida in mɛri ale ye nin kumakan in sɛbɛntiya o de bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔna sini ye juma ye sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun kunnafoni labanw k'olu lase aw ma nka n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛda bɔlɔlɔ kunnafoni disira don n'a ka d'aw ye www.malizoom.net a kɛra aw ka jufa kɔnɔ nɛgɛjuru olu filɛ o ye wo a kɛra aw ka cakɛbara o filɛ o ye wo n'a y'a kɔngɔn ye Google ka ɲininikɛyɔrɔ in na ko malizoom.net yalima www.malizoom.net a bɛ Maraka Fama ka journal Bambara a ka laselibaw a ka kunnafoni jatara tɔw a b'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛn sini ni Alahu subahanahu wa taala n'a sɔnna ma dɛ. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.